An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Vieux soba kɔnɔ Amérique faba la Washington D. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la. An ka bi tarata don kibaruya fan ba bɛna boli ninnu de kan. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ka bɔ Côte d'Ivoire san 2024 ni Chaka Traoré. An bɛna kuma jamanakuntigi Assimi Goïta ale ka jɛmukan kan min sɔrɔla ORTM fɛ. Jamanadenw fɛla Colonel Assimi ka jɛmukan kan. Hakili jagabɔ o ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna kuma jamanakuntigi ka laseli kan. Ka kɔn basigibaliya ɲɛ Yelimane n'o ye Kayi mara ye, olu ye polisiso kura promokari kɛ sibiridon na. Amérique lasigiden ka bɔ Côte d'Ivoire ale ka ɲiningali an bɛna o kunnafoni lase aw ma fana. Ka fara Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Trump ka kunu sebaya sɔrɔ Iowa républicains ka kalata fɔlɔ la. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumaba ye k'u lase aw ma. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw la kan san 2024 Abidjan, Côte d'Ivoire. Mali bɛna tolontanba dɔ kɛ bi wulada na ani Burkina Faso o ni Mauritanie fana ye ɲɔgɔn kɛlɛ ka kɔn ni bi tolantan filanan ye. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Korogo Chaka Traoré bɛ kan senna tolantan ba o kunnafoni walawala anw ye. An k'a lamɛn. Farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba senantolantan bunagun kan Côte d'Ivoire kan kodon poule E la Korogo Mali ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira o bɛ kɛ Mali samatasɛgɛw ka boko fɔlɔ ye kɛnɛ in kan Abidjan maliden minnu bɛ yen u bɛ k'u sɔn senkɔrɔmadonoli ta ko fan fɛ Alpha K VOA tɔgɔ la a bɛ yen. Jɛkulu Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ka fɔ la maliden miliyɔn 3 de sigilen do yan nɔ Kodowari. O de kama Abidjan bi a yɔrɔw ka ca Mali drapeau yangalen do minnu na walasa ka su in na Afrique du Sud ni Mali ka ɲɔgɔndan labɛn. An bɛ Atekube commune na yan nɔ maliendenw ka ca wa labɛnw sabatira. Abdoulaye Traoré ye samatasɛgɛw ka jukɔrɔma dondonna ye. A l'heure la kɔni an kɔni bɛ ka préparation bɛɛ lajɛlen kɛ ka télévision bila kɛnɛ ma an yɛrɛ ka commune kɔnɔ yan précisément Atekube. Vraiment an mobilisé len do kosɛbɛ yɛrɛ de pour que aigle bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ ni match in na cogo min na. An ye Abdul Dambele lasɔrɔ Baka kɔnɔ ni maliyɛnw b'a wele Sotarama. A ko nin ye ale ye Korogo sira de kan bisu in na ndolantan k'a dalen b'a la Mali na se sɔrɔ wa ko na kɛ sababu ye Kodowari ni Mali jamanadenw ka bɛn na sinsin. Ale min ye jamana fila in maa ye. Mali b'a fɛ disi bisibi 3-1 an b'o gbasi k'o gbasi. Est-ce que gros score Mali b'a di mobili bɛ n bolo n bɛ taa mobili ta direct n taara Korogo direct n bɛ taa ballon filɛ Korogo. An sera Mali ka lasigidenso la Abidjan plateau faba kɔnɔ yan nɔ fana nisɔndiya bɛ fan bɛɛ maaw girilen do kosɛbɛ. Alassane Suleiman Kone ye agent administratif ye consulat kɔnɔ. Depuis bi ma se labɛn caman sabatilen do an bolo yan nɔ au niveau de l'ambassade et que an ye mobilisation ba de kɛ par exemple kunu yan donc carré min wulila yan nɔ ka taga avec une forte délégation donc c'est plus de 10 cas olu wulila Abidjan destination de Korogo. Même en jatigi minnu bɛ yan nɔ donc je pense que tout le monde supporte le Mali aujourd'hui. Ni ɲina anw ka san de telew labɛnnen de do jatigiw bɛna ka na matchiw filɛ an fɛ. Maliden minnu sigilen do Abidjan dalen do a la ko su in na olu na se sɔrɔ. Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire. Ka kuma halisa Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan in kan ani Seku Kone masalala farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila do Mali la a ka fɔla ɲɔgɔndan in ka gɛlɛn. Ka da kan b'a dɔn k'a fɔ équipe min bɛ an ɲɛkɔrɔ n'o ye Afrique du Sud ye farafina ballontan na a jɔyɔrɔ ye mun ye nka n'i y'a lajɛ fana Mali fana n'a ka valeur do o waati laban ninnu na Mali ye garijɛgɛ sɔrɔ ka denmisɛn ɲumanw sɔrɔ n'u caman bɔra centre de football la n'u ka ballontan dalen do style indirect n'u b'u bolo. A ka ca Ala fɛ u caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ système de jeu min ni dege karamɔgɔ b'a bila sen kan ni an ye o yɔrɔ lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko Mali bɛ se ka sebaya sɔrɔ dolantan in na o ye kelen ye ani fana filanan a bɛ ka taa dugu min fana na an yɛrɛ ka munumunu kɔnɔ depuis an nana ka se sisan ma Korogo a ka surun Mali la wa an y'o kɛwale fana an y'o ye yan nɔ déjà parce que mɔgɔ caman bɛ yan nɔ minnu yɛrɛ ye maliyɛnw ye ani fana an y'a ye k'a fɔ Mali dɛmɛbaga caman fana bɛ ka bɔ kɔfɛ ka na Mali bɛna dɛmɛ kosɛbɛ supporter ko ta fanfɛla la ka tɛmɛ adversaire kan an kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ c'est vrai ballontan gɛlɛn do
parce que ni Afrique du Sud championnat ta kala ku ka équipe valeur ta ba ka fo équipe gelendo e ko équipe mbe Mamelodi Sundowns ka fera super sport ou ka on a ñona chama. Vraiment, c'est un championnat purement professionnel. Au yoro là, il se ka joro doni ka fo homogénéité bina ye ou fan fe fana. U be ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ. U be ɲɔgɔn dɔn. Olu ka championnat an taw tɛ kelen ye Mali la yan. Olu ka championnat professionnel an ta amateur be sara a kama. A bɛ taa min ɲini kɔfɛ n'a b'o sɔrɔ sokɔnɔ ka ban. O ye kun ye pour que ka to yen. O de y'a to ni u la u ka club ka jaabi ka ɲi kosɛbɛ. Afrique du Sud, ils ont le meilleur championnat. Afrique yan nɔ nin waati in na. O kɔfɛ Maroc bɛ d'a kan. N'i ye o facteurs ta k'a lajɛ, a ma nɔgɔn. Mais Mali Afrique du Sud ballontan yɛrɛ fana na, généralement but ou bien a cɛlu écarte bonya kosɛbɛ. Mali bɛ se k'u ci i n'a fɔ o fana bɛ se k'an ci mais n'i y'ale ballontan yɛrɛ minɛn kɔnɔ 50-50 don papier sanfɛ mais ala Mali ale ka fanga bɛ se ka kɛ mun ye o bɛ se ka kɛ a ka supporters olu ka yɔrɔw ye. Mais est-ce que yɔrɔ fana a tɛ se ka kɛ degun fana ye Mali sera ntɔlɔntɔnɔ ma u bɛ so cogoya dɔ la parce que korogo ni Mali man jan tiɲɛ don mɔgɔ caman fana bɛ na Bouaké ni Mali man jan. Yɔrɔ fana bɛ se ka fɔ jama ko fɛn fila don i bɛ jama ka présidence i b'a tɔnɔ bɔ n'o ye avantage ye walima a bɛ se ka kɛ pression fana a man ka kɛ degun ye. Jamanaba dɔ sera ntɔlɔntan Bunagun ka farafinna. A y'o min fɔ ne yɛrɛ bɛ taa ni o sira kelen n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni majigin ye o ni i bɛna min kɛ fana olu fana tɛ kelen ye. Afrique du Sud dole karamɔgɔw y'a jira ko Banana ko bɛ se ka yala dɛ. Club ko la kɔni u b'an ɲɛ mais n'i ye équipe nationale senior ballontan fana lajɛ waati laban ninnu na Mali jatelen don kosɛbɛ ka tɛmɛ u kan ballontanna kelen-kelen minnu bɛ an bolo mais équipe ko don Afrique du Sud de la ka Coupe d'Afrique ta o ye Mali ci siɲɛ. Mali fana y'o ci siɲɛ. Mali yɛrɛ y'o ci fana nka an yɛrɛ ma Coupe d'Afrique sɔrɔ fɔlɔ n'i y'o plan lajɛ palmarès la i b'a ye k'a fɔ i b'u bila donc n'ale gagne ale yɛrɛ b'o kɛ balinako ye a bɛ komi Sékou Chel fana kuma kelen min fɔ a bɛ ka segin o kelen kan a fana bɛ ka Mali bonya. Tɛnɛ kelen fɔlɔ i bɛ mun fɔ o la. O ye dege karamɔgɔ yɛrɛ ka yɔrɔ ye. Korogo kɔni ɲagalen don kosɛbɛ an bɛ waati min ko sisan baara in kɛra VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayan Côte d'Ivoire u ka bolo di ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔ ka sanga ni kaniko ye Côte d'Ivoire a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Siaka Traoré ka laseli don Korogo. Bamako kunu RTM kan Mali jama faso barikamaw nana u ka san kura ŋaniya jira furancɛ fanga ɲɛma ani jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ma. Kuluba Masaso ɲɛnajɛ so kɔnɔ u ka jaabi la Colonel Assimi Goïta ye kuma ta u fɛ ka hakilijigin kɛ jamana ka sekobaw n'a gwɛlɛyaw kan i n'a fɔ yuruguyuru ni dumkojugu kɛlɛli ani kurantigɛ jamana la. An k'a lamɛn. Armée bɛ fɛn bɛɛ daminɛ la a bɛ fɛn bɛɛ laban na. An bɛ taabolo min kan maliyɛnw ka laɲini don an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi a kɛra politiki kunda a kɛra lakana kunda a mana kɛ hali jamana yiriwali kunda a bɛɛ ye jamanadenw ka laɲini de mun tɛmɛna assise fɛ o de ye nin bɛɛ fɔ ko nin bɛɛ ka kɛ a laɲini fɔlɔfɔlɔ o tun ye lakana ye o lakana kɔnɔna na ko ka Mali fan bɛɛ minɛ ka Mali fusigi mais fɛn kelen bɛ yen ni transition kun banna ko Bɛri ma minɛ Kidali ma minɛ Tisali ma minɛ Agilɔ kun ma minɛ maliyɛn si kun t'a faamuya surasiw yɛrɛ kun t'a faamuya CNT t'a faamuya gouvernement t'a faamuya ne yɛrɛ kun t'a faamuya. Sabula daga jamanadenw ka u muɲuna ka sabali ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ko ka lakana sabati u ye jɛra ko ka jamana nafolo fanba ta ka don lakanani na a sanna ka Kidali minɛ ka Agilɔ minɛ ka Tisali minɛ ka Bɛri minɛ a sanna o de kama an bɛ foli bila maliyɛnw hukumu kɔnɔna la a bɛɛ n'u tun bɛ faransi bɔ a bɛɛ kun tulo bɛ faransi la donc ni faransi taara dɔrɔn nin bɛɛ bɛ taa don ko dɔrɔn de kun don. Gɛlɛyaw nana wuli an ni ɲɔgɔn cɛ fo ala b'a kɛ an ye sira d'u ma k'u bɛ taa an fana ye sira d'u ma donc o bɔlen kɔfɛ u ye diɲɛ wuli ka bila an na parce que an ko bon k'u ka taa sans délai u y'a daminɛ MINUSMA fɔlɔ Mali tɛ fanta jamana ye u y'an kɛ fanta jamana de sanu bɛ Mali la lithium min bɛ yan manganèse min bɛ yan uranium min bɛ yan an y'a matarafa a bɛna jamana bɛɛ u n'an jamanadenw de Mali tunkara kɛ a bɛ dɔgɔya yuruguyuruguko kɔni an y'a kuma fɔ ka ban dɛ n ko n'a baara daminɛ la Maliyɛn bɛ de ka kan sariya la i ala deli juge kana wuli kɔ k'i tɔgɔ b'a la siran ne ma a kuma fɔ n na n ko bon n ko nin loi min na bɔ n ko n ka b'a la dɛ taga tɔdenw la a ka taa ɲɛf'u ɲɛna n y'a fɔ u ka président ɲɛna a ye taa tɔndenw la faamuya k'a fɔ ko loi dɔ bɛ na o loi tɔgɔ ye cybercriminalité fo bɛɛ ka to i ka hakɛ de kɔnɔ parce que nka n'i bolo hakɛ kɔnɔ dɔrɔn a b'i minɛ donc hali bi maa ɲini aw fɛ a ka mɔgɔw la sabali sariya tɛ mɔgɔ si contre la faama ko t'a la fantan ko t'a la bɛɛ ye énergie ko santi bɛɛ ye courant gɛlɛya santi bi bɛɛ donc an bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan fɛrɛ m'a to jamana kana ɲɔgɔnna wɛrɛ a ɲɛ la a ma nɔgɔ dɛ san caman de fɛnw faralen ɲɔgɔn kan na mun b'a to an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka ɲɛɲini sira jan na mun b'a to jamanadenw tɛ ni gɛlɛya ye
bibi na ni ministre kan ta mission na ni mission duruba bolo n'a fera mission na peut-être kile fila o bɛɛ ka dɔ bɔ jamana ka dépense la gouvernement bɛ baara fɛn kɛ bi ni ni temps do a bɛ tila fila ye. Nin ye jamanakuntigi Asimi Goita ka jaabi ye ka ɲɛsi jama fanga ma n'o kumakan sɔrɔla ORTM fɛ. Halisa jamanakuntigi colonel Asimi Goita ka kunu jɛmukan Bamako sigida den damadɔ masalala ni VOA Bambara la an wasara kosɛbɛ. Wasa fɔlɔ ye mun ye sabula laseli min kɛra fɛ laseli kɛra bamanankan na maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a faamu. O laseli fana kɔnɔna yɛrɛ min yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ yɛrɛ ko in na o ye a kumana dunko juguya ma ani yururuko kɛlɛli ma. A bɛ n'o kɛlɛ fo ka s'a dan na yala o ye fɛn ye ni jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka a senkɔrɔma don o baara kɔnɔna la. Ne tɔgɔ ye Tatu Ture. Parce que a ye kumakan minnu fɔ nin a b'anw jamanadenw a b'an hakili sigi. Hali dɔ fɔra kuranko yɔrɔ la a ko n'Ala sɔnna ma kuranko in ye problème min ye a daminɛra kɛlɛ minnu kɛra yɔrɔ ninnu jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ halisa Kidali kɔni minɛra. Faamaw ka taabolo ni ani sɔrɔsi minnu bɛ sur le terrain an hakili sigilen don n'o tɛ ja kun t'an na dɛ. Ne tɔgɔ ye Sheikh Umar Jara. Ne kunnafoni ɲinina ye fati sɛbɛn min bɛ n'a bɛ wele ko Le Relais n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Buguni ma. N'i ye ka laseli lajɛ i bɛna ye k'a fɔ jamanakuntigi a haminen don a sigilen don ni malidenw ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ye ayiwa hakilina ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ta ye kelen ye. Jamanakuntigi ka kunu laseli ye ka se jamana force vive ma kuma minnu fɔra a bɛ se ka mɔgɔ jigi sigi ka sin Mali taabolo kura ma bawo an da sera yuruku kuma ma a da sera sécurité kuma ma fɛn fɛn kɛra yaasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na a da sera olu ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sin yuruku kɛlɛli ma ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o dɔn k'a fɔ o ye kɛlɛ min ni kɔgɔ kan ka da la mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la a bɛ fɔ hali bi tare de. Ne tɔgɔ ye Morimuso Ditina ni Tunkara n bɛ baara kɛ association féminine dɔ la Bamakɔ yan nɔ ko président bɔra ka intervention min kɛ ne y'a suivi ayiwa an bɛ cogo min na an b'a kalama fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kɛ hɔrɔn ye ten a n'a kɔlɔlɔ don président kɔni kuma minnu fɔ sɔrɔ tiɲɛni yɛrɛ la ne y'a lamɛn a ye ne jigi sigi kosɛbɛ transition ye ne kɔni b'a kɔ parce que n b'a dɔn ni ninnu tɛ an bɛ yɔrɔ min na ni n tɛ Maliko kuma sɔrɔ fɔlɔ la walahi Mali coronna ka coron fo ka fɔ k'a coronna k'a coron Maliden jugu yɛrɛ bolo k'a coron mɔgɔ wɛrɛw bolo k'an kɛ taafantan na nafantan na. Yaasa ka faamuyali sɔrɔ jamanakuntigi kolon ani kunnafonidi sɛbɛn l'alternance o ɲɛmɔgɔ do ka bɔ Bamako olu ye kuma falen kɛ o laseli nin kan an ka jɛ k'u lamɛn. Ni laseli na mɔgɔw tora kunba la halisa mɔgɔw hakili ma sigi parce que ni min ye électricité ko ye bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan cogo min mais a kumana cogo min a ma solution ɲɛnama proposé min bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛnw lafiya donc ne kɔni y'o jateminɛ ensuite min ye kalata ko ye a ma jɔnjɔn fana la parce que a kumacogo kɔni y'a yira de k'a fɔ bi fɛn dɔw ma sabati c'est vrai que ko réforme kɛra injustice sigira révision ko la loi électorale kɛra ensuite ko réforme caman kɛra ko mais min ye kalata ko ye k'olu bɛ fɛ en tout cas fo condition dɔw de la réunir ne kɔni donc n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn président a kumana kosɛbɛ sécurité de kan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sécurité kɔni dɔw kɛr'o la hali n'a ma ban ale kɔni k'a ma ban mais franchement an bɛ se k'a fɔ tubabukan na les gens sont restés sur leur faim parce que solution min ye crise économique ye crise sociale a ma solution foyi la quoi. kuranko ani élection nu min o ye kunko belebeleba ye bi Mali jamana kɔnɔna na n'an b'a fɔ a ma tubabukan na ko enjeu kumakan ninnu yala e bolo a bɛnna tan wa. non o tɛ ka ɲɔgɔn parce que n'i y'a jateminɛ transition bɛna bientôt 4 ans c'est vrai ale ma san naani bɛɛ kɛ mais de 2020 maintenant maliyɛnw kɔni kɔlɔlɔ donc ninnu kɔni o kɔni kɛra caman donc ne kɔni bɛ ɲininkali min kɛra la est ce que a ka nin kuma in maliyɛnw bɛ se k'a faamuya tuguni alors que dɔw de dabalo b'a la dɔw ka baara jɔlen don dɔw ka baara tiɲɛna ka sababu kɛ kuranko ye ale y'ale kɔni k'a fɔ vraiment i kɛra faama i kɛra fantan ye kuranko in kɔni degun sera bɛɛ ma donc vraiment min kɔni bɛ se k'a fɔ o ye solution dɔrɔn parce que olu n'i sigira fanga la i tɛ se k'a fɔ de karisa de nin kɛ karisa de nin kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bilan bɛ se ka kɛ a tiɲɛna ka sabula kan mais e de bɛ yen bi a fɔra k'e de ka solution
solution sur la. Donc vraiment o yɔrɔ in na a ka jija dɔrɔn vraiment a ka solution sɔrɔ. Premier ministre kɔrɔ y'a fɔ cogo min Musa Mara ko yani mars kalo cɛ n'o ye sunkalo. A tɛmɛ ni o layidu dilen siraw ye. E bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ kan? O yɔrɔ in kɔni o bɛ dabali ban parce que en réalité hali ni bɛ nin décision sugu ta o de fɔra i bɛ jama fara ɲɔgɔn kan parti politique société civile bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan mais olu ko dɔrɔn ko léger report o léger report mɔgɔ t'a dɔn waati min don date min don foyi ma fɔ an dun ye bɛnkan dɔ de ta n'o ye engagement ye vis-à-vis de la communauté internationale ni hali communauté nationale k'a fɔ ko 2024 kɔni ko an bɛ le retour à l'ordre constitutionnel ko bɛ kɛ mais o kuma tɛ ka fɔ vraiment a bɛ mɔgɔ jɔrɔ parce que voilà rapidement 2024 bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka bɛɛ wele ka na sigi u ka se ka date dɔ fixer pour que an ka se ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ parce que transition fara à une durée indéterminée o man ɲi jamana ma o man ɲi hali minnu bɛ mara kɔrɔ sa. An ka duniya kunnafoniw fan wɛrɛ la duniya kiritigɛso Mali ko kan kiritigɛsoba ye laseli kɛ bi tarata don ko a ka kiritigɛla bilala kɔfɛ Mali jihadikɛla dɔ ka ko la min jalakilen don kɛlɛ juguyaw ni adamadenya juguya la tumutu ka da kiritigɛlaw ka kɛnɛya cogoyaw kan kiritigɛso ma don kura jira fɔlɔ walasa ka Alhasan ag Abdulaziz ag Mohamed ag Mahamud Jalaki walima ka bɔ Jalaki la n'a bɛ fɔ a ma ko Alhasan n'a jalakilen don tɔɔrɔko muso minɛni ani cɛnimusoya jɔnya la furu minnu kɛra furu jagoyalenw kɔnɔ ani kaburudon tiɲɛni Timbuktu dugu kɔnɔ a tɔgɔ dara ko Kongo kɔnɔ Perle ni an y'a jateminɛ ko kiritigɛla Antoine Kesia Mbe Mundua n'o ye ɲɛmɔgɔ ye ka kɛnɛya ko cogoya min bɛ sen na sisan n'o tɛ se ka sɔrɔ waati dɔ kɔnɔ a bulon tɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ n'a ma kɛ ka ɲɔgɔn ye min bolo dara ka kɔrɔ janvier kalo o tile 18 a y'o fɔ kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ a y'a fɔ fana ko kiritigɛso bulon bɛna kunnafoni kura di joona a ko la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Halsa abe Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukɛla 102 sanfɛ 102 FM Bamako a n'a laminɛw na Tomiyakaw an bɛ sɔrɔ radio parisien na fiɲɛ turukɛla 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan walima fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook VOA Bambara aw bɛ ka Malikura di jɛmukan de lamɛn waati kɛrɛnkɛrɛn na ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ Amerique faba la. Basigibaliya kadiri kɔnɔ yɛlɛmanen min bɛ Kayi mara la o nafara ni polisiso kuraw ye walasa ka dugu lakana o kɔrɔmɔkari bolodara karidon VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kayi Isa Bacili bɛ a kunnafoni walawala anw ye an k'a lamɛn. Lakana sabatiliko jamana kɔnɔ o ye transition olu ka baara bolo belebeleba ye yɛlɛmanen cercle la bi mun ye commissariat de police o filɛ ka sigi sen kan walasa sigidalamaw ni bolofɛnw olu bɛ se ko ka lakanta cogo min na ni commissariat de police sigili a kɛra yɛlɛmanenkaw ma nisɔndiya ko ye Haruna Samasa conseil de cercle président kɔrɔ don parce que yɛlɛmanen bɛ frontière de la bandiw ka fara protection civile kan vraiment o ye fɛn de vraiment ni yɛlɛmanenkaw a diyar'u ye kosɛbɛ. Madame Li Bintou Traoré ale fana y'a jira k'a fɔ bi nisɔndiya ye olu ta dan ye u bolofɛnw ani u yɛrɛ o lakanani sabatili dɔ de ye nin ye. Polisi ninnu kɔni nali diyara anw ye a diyara an yɛrɛ de an yɛrɛ bɛ kisi an denw bɛ kisi an bolofɛnw bɛ kisi ala k'u k'an jɛ ɲɔgɔn. Dɔw ka fɔ la lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ dɔ de tun kan ka fara. Ɲoro par exemple poste gendarmerie fila minnu tun bɛ u bɛɛ wulila ka bɔ yen bon i bɛ bɔ yɛlɛmanen fo Ɲoro i tɛ faama y'i ɲɛ la. Donc poste kelen mun tora o ye Tamakara poste ye ani yɛlɛmanen brigade est-ce que n'u tun ye dɔ fara gendarmew kan mun ka se ka poste sigi yɛlɛmanen cercle fan bɛɛ la o nafa tun ka bon ka commissariat de police kɛ yɛlɛmanen dugu kɔnɔna la. Dugu don mun ni ani Moritani bɛ dancɛ bɔ la polisiw kana ka fara lakana tigilamɔgɔw kan o ye fɛnba de olu bolo lakana ko la. Ne bɛ frontière la an ni dugu dɔw bɛ yen 3 km i bɛ don jamana wɛrɛ la. Yɔrɔ dɔw la 12 km i bɛ don jamana wɛrɛ la. Donc en conséquence ni commissariat de police bɛ yan donc n'u nana u b'an sécuriser u nanen bi u n'u ka minɛnw bɛɛ nana tout. A bɛ tila ka jira k'a fɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don polisiw ma baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na mun ye maajugu ye ko olu kɛlɛ. Barka Bubakar Javier Traoré. N'an kɔni ye fɛn fɛn ye mun cɛ ka jugu an ye fɛn fɛn ye mun tɛ kɔrɔlen ye ɲɔgɔnna sɔnna. Jɔyɔrɔba de bɛ u la n'i ye yɛlɛmani yɛrɛ sigicogo jateminɛ bi mun ye Kayi mara la
Kulumba Keita ale ye conseil communal ye. Commissariat nafa ka bon yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ komi Yelimani a bɛ kɛ sababu ye ka lakana gɛrɛ adamadenw na a n'an bolofɛnw u bɛ se ka lakana cogoya min na kojugukɛlaw a bɛ dankari olu la ordre public ye a bɛɛ bɛ se ka kɛɲɛ i ka sariya fan fɛ sira fɛ cogoya min na u bɛ caman ko la. Dugudenw kan k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la walasa olu yɛrɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na. Kulumba Keita. Ni mɔgɔ nana i lakana ni y'i kɔnɔ jɛya o ye i kɔnɔ jɛya i yɛrɛ de ni mɔgɔ nana i bilasira ni mɔgɔ nana i dɛmɛ i ka hadamadenya i ka sigi kɔnɔ i ka sigi bɛ se ka yiriwa cogoya sɔrɔ. Ka maaw hakili jigi mun ye Yelemani waatiw tɛmɛnen na maajugu dɔw tun ye binkani kɛ o yɔrɔ la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Amérique lasigiden Côte d'Ivoire jamana kan ale ye ɲiningali lamɛn ni VOA Bambara kunnafonidilaw ye. Modibo Dambele ani Mariam Traoré be a ka kumakan lakali anw ye an ka u lamɛn. En fait, c'était un honneur de représenter les États-Unis. A ko kɛra wasa ye ka États-Unis jamana ye farafina dolantanba kan kɛnɛ kan. A kɛra waati ye waati min bɛ bila tariku kɔnɔ. Côte d'Ivoire n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bolo États-Unis ambassade kɔnɔ yan ani ka fara Amérique jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka Côte d'Ivoire jamana dɔn ka farafina selan dolantan kan dɔn ka farafina yɛrɛ dɔn. La Cannes pour connaître l'Afrique. Les États-Unis font venir Amérique jamana ye a ka farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔtigiba mɔgɔ 3 bila ka na farafinaka senantolantan janjo san 2023 munna. Nous avons eu l'honneur d'accueillir 16 athlètes. An kunna wololen ye farikolo ɲɛnajɛla 16 de bisimila minnu bɛɛ lajɛlen nana États-Unis farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔ la. Farikolo ɲɛnajɛlaw de don minnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔnw ni tɔgɔbaw sɔrɔ k'a ye kow ɲɛkunna ka na Côte d'Ivoire kɔkɔrɔma don a marabolo ani farafina jamana bɛɛ. A kɛra sababu ɲuman dɔ fɛnɛ ye ka États-Unis jamana ka sengola ka na n'o ye farafina gunkana segola ba kɛnɛ kan. Nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye tariku kɔnɔ. D'accompagner le succès de l'Afrique pendant cette période historique. Et c'était vraiment un événement et aussi un début. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kan Amérique jamana bɛ kan ka mun de kɛ yaasa ka Côte d'Ivoire ani farafina dɛmɛ. Nous sommes en train vraiment de faire comprendre que le secteur culturel. A ko kɛra ko ɲumanba ye wa ko daminɛ don ka baaraɲɔgɔnya siraw jijilen to fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o dɔ ye seko ani dɔnko ye. Et des autres secteurs un peu traditionnels. Bisaba kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bɛ k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabale ye a y'aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan. VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Aw ye sen sɔrɔ New Hampshire dugu kɔnɔ karata don k'a dɔn ko n'a y'a ka sɛbɛya bolilen sigi Iowa o bɛna républicains ka cɛbɔya dabɔ k'a ka ɲɔgɔndan kura sigi ni jamanakuntigi Joe Biden ye novembre kalo o jamanatigi sigi kalafili nataw la. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Jamanatigi kɔrɔ n'a tɔgɔ la nɔrɔkɔlen don ni k'a jalaki fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A ye tɔgɔ kelenya sɔrɔ Amérique jamanatigi sigi kalata yɛrɛ ko fɔw la. A ye kan 51 de sɔrɔ kɛmɛdonya républicains ka kalatalaw cɛla. O min kɛra sababu ye k'a bila Ros DeSantis ani Nikki Haley olu ɲɛfɛ. O fɛnɛ y'a to a ye kalata kanbaw sɔrɔ ni ka sebagaya sɔrɔ Iowa mara kɔnɔ min bilala tariku kɔnɔ. Républicains ka cɛbɔ sabaw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲumanya ma ka sebagaya wɛrɛ sɔrɔ a fadenkɛw kan. Nka hakili b'a la k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan jamana in kɔnɔ. Nin kɛra jamanatigi kɔrɔ Trump a ka laseli ye a ka lajɛrɛba senfɛ Iowa o mara la. A y'a kan yɛlɛ ni nin laseli ninnu ye gɛlɛyara ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan. A ye layiru ta k'a bɛna Mexique dancɛ datugu
ko walasa ka dan sigi senama tamalaw ka taamasiraw la ka don États-Unis jamana kɔnɔ. A y'a kala kan fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka sira kuraw dayɛlɛ tajiko kun kan n'a sigira fanga la kokura. A ka nin laseli gɛlɛn kɛra sababu ye ka farafarali don jamana kɔnɔ. A ye layidu ta o senfɛ ko ɲinan san a ka yɛrɛ kofɔw baara bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Tuma min na jamanatigi kɔrɔ bɛ ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati walasa a ka se ka taasara jurutigi kɔrɔ Trump ye walasa a ka se ka kɔkɔrɔdonni gɛlɛnw sɔrɔ a ka fan fɛ. Trump ka taabolow bɛ fanga kura de yira tɔnkuluw fan fɛ minnu bɛ wele nanzarakan na ko les cols bleus n'o bɛ ka ɲɛsin bolola baarakɛlaw ani togoda kɔnɔ kalatalaw ma. N'a ka sebagaya ma kɛ balinanko ye i n'a fɔ Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila ta lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin jɛmukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thierno fɛ, nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Monsieur Alfredo bolo. Nin jɛmukan laseraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la, aw k'an bɛn don wɛrɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ VOA soba kɔnɔ Amérique faba la Washington D. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la. An ka bi tarata don kibaruya fan ba bɛna boli